Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aga kalandeni fitini adenge ana modenge Amari Diallo le Guy Noir Amari ou Bambada Sisi le Guy Noir. Kabo bi mina recette dɔ d'a ma bi n'ala sɔnna ma. Surtout minnu bi fɔrɔn na quoi. K'i kisi nɛgɛ tɔɔrɔ ma ani nɛgɛ baarakɛlaw fɛnɛ bɛ se ka utiliser quoi. Minnu dalilu de di avant que an ka dalilu an ka nin di secret dɔ di an b'a ɲini a fɛ minnu abonnelen tɛ a b'a abonné n'i y'a abonné ni vidéo diyara ye fɛnɛ i bɛ se ka partager fɛnɛ. Donc toujours vidéo an y'o de fɔ an bɛ vidéo kɛ toujours wagati o wagati n'an ye temps sɔrɔ an bɛ vidéo dɔw kɛ. Donc k'i kisi nɛgɛ tɔɔrɔ ma i bɛ fara ɲini sisan gabakuru dɔn i bɛ sɔrɔ ka taa ɲamasun na ɲama quoi. I b'a fu bɔ ni fara ye. I bɛ ɲama fu de bɔ ni fara ye quoi. A tɛ bɔ ni nɛgɛ ye dɛ, a tɛ bɔ ni daba ye. I bɛ ɲama fu bɔ ni fara ye. N'i y'a bɔ ni fara ye k'a mesurer i n'a fɔ ceinture quoi. Donc i bɛ na sisan so n'i nana i b'a kɛ kuru 7. I b'a kɛ kuru 7 quoi. Kuru kelen o kuru kelen i bɛ kilisi fɔ a la siɲɛ 3 ni bɛ fili siɲɛ 3 a kilisi i b'a fɔ tu bisimilayi tu bisimilayi tu bisimilayi ala bɛ ne ɲɛfɛ kira bɛ ne kɔ badara ali ni jibirila kama 2 bɛ ne kunna santa dugubila santa i b'a fɔ tu i bɛ tila k'a fɔ tu bisimilayi tu bisimilayi tu bisimilayi ala bɛ ne ɲɛfɛ kira bɛ ne kɔfɛ badara ali ni jibirila kama 2 bɛ ne kunna santa dugubila santa i b'o fɔ a la siɲɛ 3 n'i y'a kuru sisan kuru kelen o kuru kelen i b'o fɔ siɲɛ 3 i bɛ sɔrɔ k'a sama kɔfɛ n bɛ tila k'a kɛ cogo min na quoi i bɛ sɔrɔ k'a siri quoi minnu bɛ a tafo ninnu siri olu b'a dɔn n'i y'a o siri kelen i bɛ tila k'a fɔ dɔ in fana na tuguni i b'a fɔ tu bisimilayi tu bisimilayi tu bisimilayi ok a bɛ hakɛ to i b'a fɔ o fana kuru 2nan na tuguni tu bisimilayi tu bisimilayi tu bisimilayi ala bɛ ne ɲɛfɛ kira bɛ ne kɔfɛ badara ali ni jibirila kama 2 bɛ ne kunna santa dugubila santa i b'o fɔ siɲɛ 3 wo i b'o fɔ wo kelen i b'a 3 fɔ ka sɔrɔ k'a siri bon fo siri 7 n'i y'o siri sisan ɲama fu comme ça i bɛ taa n'a ye tulukɛlaw fɛ yen u b'a tu golo dɔ la quoi i b'a don i cɛ la tan hanche la voilà i b'a siri i cɛ la n'i y'a siri i cɛ la donc i b'a kɛ kun 2 ye dɔrɔn i b'a siri n'i bɛ taa i ka kɛlɛkɛyɔrɔ la i bɛ taa n'a ye fɛ an y'a sɔrɔ position min na a dafalen de dira an ma n'i y'a kɛ a b'i kisi nɛgɛ tɔɔrɔ ma vraiment donc n b'a ɲini aw fɛ a y'a partager mɔgɔw ka sɔrɔ u b'a essayer k'a kɔrɔbɔ n'a kɛra cogo min na a b'a fɔ an ye commentaire la ou bien soit numéro bɛ yen n'a kɛra cogo min na a b'a témoignage bila an ye an b'a fɛn Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad